An filɛbagaw ni an lamɛnbagaw an y'a fɔ aw ɲɛna cogo min na bi wulada in na an bɛ Sibi i n'a fɔ an ye kibaruya d'aw ma cogo min na an kɔni sera Sibi an bisimila cogo fana ɲɛna an ye min fɔ aw ɲɛna n'o ye CAS ye an filɛ ale de kuru kɔnɔna na tan wulada in na kibaruyaw olu bɛna d'aw ma k'an to Sibi yan min ye su in nataw fana ye olu fana na da aw ma k'an to yan sabula min ye baara belebeleba o bɛ Sibikaw fɛ yan baara in a fanba fana o bɛ Kalasakaw olu fɛ yen ni Ala sɔnna ma an ka bi wulada in na kumaw kumabaw olu bɛna tali kɛ Mali kɔnɔna ko la ani Mali fana dafɛ jamanaw olu kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ Some la Some min kan ka kɛ sini Nizɛrikaw olu fɛ yen n'o ye AES jamanakuntigiw ka ɲɔgɔn lajɛ fɔlɔ ye o baara kan ka taa kɛ Nizɛrikaw fɛ yen Segu ko maafala dɔw bɛ yen olu kɛlen don ka sɛgɛn kɛ bi Segu kɔnɔna na kosɛbɛ o fana kɛrɛfɛ dugu caman bɛ yen nin waati in na olu bɛ degun kɔnɔna na komi an y'a fɔ aw ɲɛna cogo min wa an yɛrɛ bɛ dugu min na yan fana n'o ye Kalasa ye baaraba minnu kɛra yen an n'an da don o la kɔkan kibaruyaw min ye bato kɔni sanfɛla la ye ko kurun dɔ ba sanfɛla la ko kurun dɔ fana kɔni binna tuguni Moritaniikaw olu fɛ yen a na kɛ Senegalikaw olu ka denmisɛnninw de ka ca zen nata la kosɛbɛ kibaruya minnu bɛ yen ka fara kɔkan kibaruyaw kan min ye coupe d'Europe ye ale kɔni quart de finale daminɛna Allemagne kun bɛna taa so a yɛrɛ fɛ yen n t'a dɔn o kun bɛna kɛ cogo min na bi nka min ye Allemagne ye u sera k'u yɛrɛ kɛ maa ye yanni ndolantan ka ban ka se ka a ji bɔ u kelen Allemagne kelen Espagne kelen sisan nin waati min na an bɛ ka kibaruya di aw ma prolongation tɛ de prolongation u b'o de la a ma kɛ Keba sago ye dɛ sabula ale sago kun ye min ye o ye Allemagne ka dasi ka bɔ a yɛrɛ ka kupu la Keba ŋaniya man ɲi n b'a fɛ ka dɔ ɲɛji bɔ ne kɛrɛfɛ yan wulada in na an y'a fɔ an ɲɛna cogo min na an bɛ Sibi an nana yɔrɔ min na a bɛ fɔ yen ma ko CAS ale ye kalanso ye kalanso min ni bɛɛ lajɛlen b'a kalama k'a dɔn k'a fɔ ko ale sigilen don sen kan an ka baɲumankɛ tɔn n'o ye Allemagne baɲumankɛ tɔnba ye n'a bɛ f'o ma ko Fondation Claude Cesira ale de kɔni ye fondation in sigi sen kan fondation in sigikun ye mun ye kalo wɔɔrɔ ka npogotigiw dɔw ta minnu bɛ se maa 60 ɲɔgɔnna ma ka kalan kɛ olu kunna bayɛlɛmali ko kibaruyaw la bayɛlɛmali ko minnu ni o kow bɛ tali kɛ kosɛbɛ cɛkɛ ka bananku yɛlɛma k'a kɛ cɛkɛ ye n'i ye bananku bɔ cɛkɛ la ka tomati yɛlɛma tomati yɛlɛmali fana kɔfɛ jaba bɛ a la n'ala fɛn tɔw bɛɛ lajɛlen b'a la wa n'i ye bananku ta musow bɛ kalan min na o bɛ se ka kɛ cɛkɛ ye u bɛ se ka kɛ gomi ye u bɛ se ka kɛ gari ye tapioca fana b'a la ayiwa Babugu ko tapioca fana bɛ a la donc Sibi o kalan bɛ kɛ yɔrɔ min na an filɛ o kuru kɔnɔna de la nin ye soso in kɔni sa ale kɛlen don ka na Babugu ka fɛɛrɛw ka ca fɛn bɛɛ b'a bolo yan Buguri an b'i yɛrɛ fɔ k'i waleɲuman dɔn min ye an kunbɛcogo ɲɛna an nalen an taara musow ka nakɔ la sabula min ye CAS ye ale bɛ ka mɔnɔ bɔ de kɛ sisan an ye muso minnu fɔ aw ye olu ɲɔgɔnna gurupu muso 60 donna siɲɛ 5 wɔɔrɔnan olu bɛ kalan na nin waati in na olu ka kalo 6 o ma ban fɔlɔ o kalo 6 bɛna kuncɛ don min na fana o tɛna dogo aw la nin kuru kelen kɔnɔna na yan a ɲɛnajɛ bɛna kɛ an bɛna o fana da aw tulo kan nka sɔgɔmada in na yaasa ka se ka sigida la mɔnɔ bɔ sigida ka tɔnɔ sɔrɔ centre yɛrɛ sigili la an taara musow ka nakɔ lajɛ tiɲɛ yɛrɛ la ni Bamakɔkaw kɔni bɛ salati ɲini na n'u bɛ ka tomati ɲini u bɛ ka jaba ɲini a bɛ Sibi yan dɛ wa min ye nabulu ye nabulu ɲuman a bɛ Sibi musow bolo yan wa f'u yɛrɛ minnu ka nalakɛlaw tigɛ a la ka to o tobi ka d'u ka kɔkɛw ma donc o baara o bɛ sen na an bɔlen musow ka yɔrɔ la n'o ye musow ka nakɔ ye sabula nakɔ in yɛrɛ 9 de sigilen don muso jɛkulu 50 olu de faralen don ɲɔgɔn kan dugu kɔnɔna na an bɔr'o la an y'an kunda ekɔliso kan Sibi ale kɔnɔna na Kalasa de bɛ yen Kalasa ye Sibi dugu dɔ de ye a bɛ commune fɛ Kalasa de baara fanba bɛ ka kɛ yen olu ka ekɔliso o baara o bɛ sen na
sibi yɛrɛ kɔnɔna fana bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko kalasa ni sibi kɔni olu de dorogolen don ɲɔgɔn na hali t'u dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na nka maa minnu yɛrɛ ye yankaw ye olu bɛ faamuyali kɛ a ko la o kalanso min bɛ yen n'o ye u ka école fondamentale ye gɛlɛya tun bɛ a la ala ni projet sababu u ye kalanso minnu kun tiɲɛna u y'olu dilan fɔlɔ sisan u bɛ ka kalanso 3 kura jɔ min musaka bɛ taa se fo sefa wari miliyari ma min ye baara ye a bɛ ka kɛ cogo min na a bɛɛ lajɛlen ye béton ye an taara yɔrɔ lajɛ a bɛ ka taa cogo min n'ala sɔnna a ma entreprise ɲɛmaaya fana bɛ togolakaw dɔ bolo ne yɛrɛ sɔnna ka cɛ tan parce que nun togo kana taa minɛ sira la ye an ye o ye o kalanso in ale kɛrɛfɛ o kɛlen don ka jibondow sigi tiɲɛ yɛrɛ la ji 20 litiri dɔrɔmɛ 2 ni yan tɛ ne ma nin ye yɔrɔ si wa o fana yɔrɔ fana o tan de sigilen don nɛgɛnin dɔ de bɛ yen u b'o d'i ma i bɛ ji ta n'o ye a bɛ charger de n'i y'a charger n'i y'ale da fontaine sanfɛ ji bɛ suuru i kun de ka suuru k'a tɛ jɔ ka suuru k'a tɛ da donc budɔn kelen o bɛ fa dɔrɔmɛ 2 a kɛkun ye yaasa ka se ka mɔgɔw dɛmɛ n'o tɛ ji sɔrɔli a sɔngɔ ka ca n'o ye an y'o ye courant compteur fɔlɔ an taar'o lajɛ kalasa dugutigi fɛ yen n'o ye Dirisa Konate ye a ko k'ale yɛrɛ t'a dɔn k'ale bɛ min fɔ projet mɔgɔw ye ko bi ale ye dugutigi wasalen dugutigi kunna wololen de ye wa fana baara min bɛ ka kɛ ni ala sɔnna a ma olu tɛ foyi fɔ alimaw ye sabula u yɛrɛ bɛ hakili jagabɔ la an bɔra yen an taara dɔgɔtɔrɔso la ala ni projet sababu min ye furakɛlikɛyɔrɔ ye o ɲɛmaa bɛ Lamini Kamara bolo an taara ale fana fɛ yen a n'a ka baarakɛlaw pharmacie jiginniyɔrɔ ka taa se min ye furakɛliyɔrɔ 2 ma salle belebeleba ani ɲɛgɛn ɲumanba n'ala sɔnna a ma nin ja ninnu a bɛna ninnu bɛɛ lajɛlen ye jani sanfɛ ni an seginna ka taa Bamakɔ wa fana su in na an ka brève n'an b'o kɛ nɛgɛ kanɲɛ 21 monsieur le maire de CBA o de y'an ka invité n'o ye Dawuda Keyita ye a ye layidu d'a ma ko a bɛ ye kɛnɛ kan an bɛ Babugu fo o baara la kosɛbɛ Keba nin ye Sibi bɛnɛgɛ mɔlen ye n'an bɔra Sibi an bɛ taa Segu bon a y'a kɛ komi an m'a mɛn han ko Segu bi maa dɔw bɛ yen olu kɛlen don falikɛlaw ye kibaruyaw y'a jira k'a fɔ ko dɔ bɛ yen ko u bɛ munumunu kinw ni ɲɔgɔn cɛ Segu muso furulen dɔ n'a si bɛ san 20 na kɔsa in na u ye ale fa a kɔni a kɛra kin min na o ye Segu bamanankin ye waleya in kɛra nin kalo in tile 3 min ye muso in ye a kun dalen don 3 heures du matin waati kibaruyaw y'a jira an na cogo min studio tamani fana y'a sɛbɛntiya ko muso kun dalen don a n'a den 4 u kɔni nana ka na muso k'ale de fa min ye waleya in ye sa maa minnu y'a kɛ u ye 5 don fiɲɛ na ka taa ko yanni o fana cɛ muso wɛrɛw fana tun bɛ yen olu ye nin degun ɲɔgɔnna sɔrɔ ko Segu kɔnɔna na bi anw kun dara ye an ma nin kibaruya in mɛn nka a kuma a na kɛ sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na nka an bɛ Segu dɔn cogo min polisi ɲɛmɔgɔya bɛ maa min bolo Segu a na wulikajɔ kɛ ka nin ko ɲɛɲini min ye muso 19 ye olu kɔni bɛ kalan na Bananbakaw fɛ yen yaasa ka se ka min ye safunɛ dilan k'o dege u yɛrɛ ko u bɛɛ lajɛlen na u jija sa ONG Fadema ale de y'o ko in sigi sen kan yaasa min ye nin baara min se ka kɛ projet Sud ale de y'o ko sigi sen kan Gao muso minnu y'u sigiyɔrɔw bila yaasa u ka se k'u ka hakɛw dɔn min ye kalan kɛra olu fana musow kunna ka ɲɛfɔli kɛ u ye min ye u bɛ se ka ko faamuya cogo di commune de Gouzere kɔnɔna na waleya in kɛra yaasa u ka hakɛ minnu bɛ yen josariya hukumu kɔnɔna na sa u ka se ka ninnu dɔn ko bi ɲininkali min bɛ yen ko yalama Faransi kalata n'o ye wasaden kalata ye ale ta ko 2nan 2e tour ko yalama ko o bɛna kɔlɔlɔ lase maliyɛnw ma minnu bɛ Faransi wa ɲininkali to min binnen don maliyɛn minnu bɛ Faransi olu caman y'a jira k'a fɔ ko nin ko in ko olu ma d'a la ko hali n'o y'a sɔrɔ maa minnu bɛ yen bi n'olu kan ka se sɔrɔ n'o ye Rassemblement National ye k'u bɛ ka kuma caman fɔ ko nin ko in kɔni ko a bɛ se ka lajɛ filɛlan na min ye Conseil supérieur de la diaspora n'o bɛ Faransi o kɔni ko olu ma jɔrɔ kelen
kalata nata ina dimanche don ko hali n'o y'a sɔrɔ Rassemblement national maaw olu kɔni taabolo ka ɲi u bɛna se sɔrɔ u bɛna se ka kɛ fangatigi ye ko nka ko Faransi ko o ka tunkarata ko falenni ka gɛlɛ min ye Seku Magasa ye ale ye nin laseli kɛ k'a jira maaw la k'a fɔ ko min ye farafin caman de bɛ yen maliyɛnw dɔrɔn tɛ wa min ye Faransi dugukolo kan fana ko farafinw olu bɛ baara min kɛ ko o jɔyɔrɔ tɛ se ka ban cogoya si la ko min ye bololabaaraw ye baaramisɛnninw ye timinandiyaw ye solikawuluw ye baara minnu bɛ yen ni nanzaraw yɛrɛ tɛ sɔn o ma fiyewu ko farafinw de kɔni bɛ o kɛ ko min ye maa minnu filɛ nin ye n'olu bɛna se sɔrɔ k'u tɛ se ka falen kɛ ɲɛmaa minnu bɛ tɔn ninnu kɔnɔna na u y'a yira fana k'a fɔ ko kalata in k'olu ma d'a la n'a bɛna ko falen dɛ Macron sera o a dɛsɛra o ko Faransi ani farajɛla jamanaw olu ka ko taabolo k'o tɛna falen falen bɛ se ka ye min na ni maaw yɛrɛ bɛ k'o fɔ o bɛ sɔn ka kɛ fanga taabolo ye gɛlɛyama bɛ se ka kɛ Ngolo Jara n'ale ye dɔnnifa ye ale y'a yira k'a fɔ ko nin waleya in ale kɔni ɲɛ b'a la k'a fɔ ko gɛlɛya tɛna na ye a la hali n'o o y'a sɔrɔ Marine Le Pen n'a ka maaw ko u ye se sɔrɔ kalata nata in na ko maa bɛ se ka min fɔ ko gɛlɛya tɛna na ye a la ko sabula ko Mali ko ale ni Faransi ko olu kɔni bilama yɛrɛ tɛ ten kosɛbɛ ko nka ko ni Ala ma ko wɛrɛ kɛ ni Marine Le Pen gagné k'a bɛ se k'a fɔ ko u ni Mali ni ɲɔgɔn cɛ k'o baara ko k'o jɔ ko nka k'o ti koba ye ko sabula bi o yɛrɛ ko bɛ cogo min na ko bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'o la maliyɛn minnu kɔni bɛ Faransi ko k'a fɔ ko olu de bɛna gɛlɛya sɔrɔ ni ye docteur ye a ko ko a ma da o la ko nka a bɛ se ka mun falen tiɲɛ yɛrɛ la ni Marine Le Pen ninnu gagné o ye farafinna bɛɛ de ye maaw k'a dɔn k'a fɔ sa ko dɔ kɛra n'i b'a fɛ ka yiriwa kɛ i ka segin i faso la i ka taa i ka baara kɛ ko o de ɲɔgɔn tɛ o de ka fisa nin ko in bɛɛ lajɛlen na ko nka ko depuis Ala ka Faransi da Marine Le Pen ninnu ma deli ka gagné 5e république kɔnɔna na wa ko maa si sigilen tɛ n'a ye k'a fɔ sɔnna k'u bɛna se ka se sɔrɔ ka kɛ ni nin waleya in ye nin ye jateminɛ ye jateminɛ min ni a ko kɛra an fɛ yen n'o ye Bamakɔ kɔnɔna na ye médaille de mérite d'honneur polisi ta o baaraw olu kɛra ministre Dawudu ale kɔni ye médaille caman di min ye Sadio Kamara ye wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa Umar Baro Jara ka taa se polisi maa mafalenw ma min ye sapeur pompier maaw ye maa 20 ɲɔgɔnna kɔni jɔnjɔn tara ka di olu ma waleya in bɛɛ lajɛlen kɛra min ye ordre national ale ɲɛmaaba n'o ye général Sagafuru Gaye ye k'ale yɛrɛ tun bɛ waku ye dɔ d'a yɛrɛ ma koyi polisilakaw ka ni médaille di senfɛ ko Sadio Kamara min ye wolomasiri tabaw ka ministre ye ka taa fara maa mafalen wɛrɛ baw kan minnu bɛ polisi kɔnɔna na Mamadu Zɛri ninnu n'o ye Zɛri Siribe ye polisi ɲɛmɔgɔ kɔrɔ minnu bɛ yen ko olu bɛɛ lajɛlen ye dɔ sɔrɔ nin ko in na min ye waleya in ye ko nin kɔni bɛna na to sen na sa waati ni waati min ye polisiw ye olu ka médaille nin k'a di tancogo na ko o na kɛ yaasa min ye polisilakaw bɛ mun ye baara min kɛ ɲɛ bɛ se ka sɔrɔ la jɛkulu min sigira sa ko ka se ka bɛn ni kelenya sinsin an ka jamana kɔnɔ n'a kan ka o ɲɛbila sɛbɛn dilan ka di jamanakuntigi ma tile 15 kɔnɔ k'u y'u ka ɲɔgɔn ye fɔlɔ kɔ maaw ye maa minnu ja ye a la o ye Aminata Dramane Traoré Gawusu Darabo min ye docteur Ali Koyita ye ka taa se Baba Dakono ma ale ni Birema Eli maa mafalen minnu fana tun bɛ yen n'olu tun bɛ Pinochet nɔfɛ olu caman bɛ jɛkulu in kɔnɔna na ko jamanakuntigi k'u ma sa k'u k'u jija zen charte u ko o bɔ n'o ɲɛbila sɛbɛn ka di ale ma yaasa baara bɛ se ka kɛ n'o ye cogo min jɛkulu ɲɛmaaya bɛ maa min bolo o ye an ka premier ministre kɔrɔ Usumani Isufi Mayiga ye Kulukorokaw fɛ yen muso minnu bɛ yen ni olu bɛ Kulukoro kɔnɔna na k'olu kan ka kalan min ye muso 2,405 ye ko kalan kan ka kɛ olu kunna yaasa min ye planning familial ko ye o bɛ se ka ɲɛfɔ olu ye cogo min waleya in lasigilen don maa min fɛ sa o ye baɲumankɛtɔn minnu bɛ Kulukoro mara la k'olu ka baara o ye Yorodi Sahel fana musow ko yaasa olu ka se ka bɔ makun na ka kɛ ni degun minnu b'u ka furuko la ka kɛ n'u ka degun tɔw bɛɛ lajɛlen ye cɛladonko ni kow bɛɛ lajɛlen na sa ka taa fara min ye musoya yɛrɛ sanuya baaraw kan ko o baara fana bɛ sen na Yorodi Sahel kaw fɛ UNICEF ale ni dɛmɛbaga jɛkulu wɛrɛw ka taa se Nioro ale kalanso ma olu bɛ k'o kɛ Tomiyakaw fana fɛ kalan bɛ sen na sa yaasa denmisɛnw olu ka vaccination ko bɛ se ka kɛ cogo min vaccination min ni bɛɛ lajɛlen sigilen don k'a fɔ ko a kan ka kɛ World Vision ale ni Gavi Alliance ka taa fara FENASCOM ma k'olu bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan sa yaasa min ye nin baara in ye n'o ye boloci in ye sa a bɛ se ka kɛ Tomiyakaw olu fɛ yen cogo min kɔkan kibaruyaw olu b'an lataa yɔrɔ min na bi o ye k'a fɔ ko min ye Coupe d'Afrique ye
ko supporteru kulu caman jɔrɔlen no dɛ min ye waleya min bɛ senna nin waati na ka kɛɲɛ ni balontanko in ye k'a kamana gan bɛ maa caman na Algérie nin waati na ko ale président Banque mondiale ɲɛmaa danga o ye foli ta ka ɲɛsin Algérie ma a sera ka baara minnu kɛ baaraba minnu sera ka kɛ Algérie fɛ musaka ko o ta na siraw la min ye Madagascar kaw fɛ yen Madagascar docteur Arabasona ko ale kɔni sɔrɔla k'a sɔrɔ ko a fatulen no dɛ maa ko fɔlen min filɛ nin ye a jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ o ka politiko hukumu kɔnɔna na dugudenw y'a yira k'a fɔ ko kamalen kun tununa a mɛnna nka u taara a su dalen sɔrɔ k'a sɔrɔ kɔni a fatura min ye halisa États-Unis kaw olu y'a yira k'a fɔ ko terrorisiw kɔni ko u bɛ ka caya bi kosɛbɛ min ye Américains ka jateminɛkɛlaw ye u y'a yira k'a fɔ ko Europe kɔnɔna na ko bi ko terrorisi waleyaw terrorisiw dili terrorisiw ka baarakɛcogo ko Europe fan caman fɛ jamana caman kɔnɔna na bi k'u bɛ k'u bɔlɔ don ka taa su ani tile ko wa fana ko min ye Europe jamanaw ka fɔ juguyayɔrɔ ye min ye denmisɛnninlaka minnu b'olu fɛ yen u caman kɛlen don ka nin ko ninnu kɛ u taabolo ye k'u bɛ jatigɛ walew ka jaw ta u b'u ka video ta u b'u ka fɛnw ta wa u yɛrɛ bɛ to ka ladegeliw kɛ o la ka maaw jatigɛ ko o ko k'o kan ka lajɛ yaasa cogo min na a bɛ se ka kɛ cogo min na Iji min bɔra ka kɛ sisan Côte d'Ivoire ko ale consulat min bɛ Jedakaw fɛ yen k'o ye baaraba de kɛ yaasa hiji baara bɛ se ka nɔgɔya cogo min na Côte d'Ivoire kaw bolo u ka duguden minnu kɔni taara hiji la ɲina u ye foli ni tanuni kɛ ka ɲɛsin olu ma Coupe d'Europe 8e de finale ko olu bɛ daminɛ bi demi-finale quart de finale bɛ daminɛ bi Allemagne ale ni Espagne olu bɛ ɲɔgɔn na waati min na an bɛ ka kibaruyaw daminɛ 1-1 o kɔni de kun bɛ yen Festival d'Avignon ko o fana baaraw olu fana daminɛna n'o o kan ka kɛ nanzaralakaw fɛ yen Faransi ale ni diɲɛ seleke naani maaw bɛɛ lajɛlen kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ Jeux olympiques min na ko siran b'a ko la dɛ ko terrorisiw k'u kɛlen don ka jeu in k'u bɛ fɛ k'a ta otage la maa caman kɔni kun y'a kuma fɔ nka min ye Faransikaw ye u y'a yira sa k'a fɔ ko u na sɛgɛsɛgɛli kɛ ko sabula waleya in bɛ ka bɔ dogo la min ye Jeux olympiques ye a dayɛlɛli don bɛ ka surunya n'o ye le 26 juillet ye ko bɛ ka surunya ko don o don k'a kuma bɛ dinɛw kan don o don a kuma bɛ bɔlɔlɔw la don o don mɔgɔw b'a kuma lakali k'a ɲininen don sa fɛɛrɛ ni dabali ka tigɛ Joe Biden ko ko u tɛna fɛɛrɛ wɛrɛ ɲini a la États-Unis kaw fɛ yen sa wa ko sabula ko a tɛ ka sɔn maa ka bila a nɔ na ani u ka parti maaw ye ɲɔgɔn ye u ye sigikafɔw kɛ ka ɲɛfɔliw kɛ cogo o cogo ko cɛkɔrɔba ko a tɛ ka sɔn k'u dun b'a dɔn k'a fɔ ko n'a tora yen k'a tɛ se Trump la dɛ Trump a fana bɔlɔ donnen don ka ɲɛ tiɲɛ na nin ko in na dɛ sabula maa bɛ jɔ koro minɛ wulu la a somɔgɔw dun fana bɛ na duman kɛ dɛ maa 6 ɲɔgɔnna o de fatura min ye bingali dɔ senfɛ bingali min n'o o kɛra sɛnɛkɛlaw ale ni baganmaralaw ni ɲɔgɔn cɛ Gorée o ye yɔrɔ ye sa n'o bɛ Logone oriental la Tchad ale jamana kɔnɔna don ko min ye waleya in ye ko a juguyara kosɛbɛ ko maa caman de fatura la Tchad jamanakuntigiw kɔni olu ma ɲɛfɔli kɛ a la armée Niger ale y'a yira k'a fɔ ko alamisa don ko ale kɔni i ka wulikajɔw senfɛ bamaciwale kɛbaa maa 100 ale o de bɔnna u ni na pankuru k'o ye wulili kɛ finitigilaka minnu tun bɛ duguma fana k'olu fana y'u jɔ u jɔyɔrɔ la min ye nijugawale ni bamaciwale kɛbaa ninnu k'u tun bɛ Burukina Masuruna na finitigi maa 20 Niger fɛ olu tora la n'Ala sɔnna a ma sini AES jamana ɲɛmaaw olu ka lajɛ fɔlɔ o bɛna taa kɛ Niger kaw fɛ yen an y'a yira u la k'a fɔ bi an ka kunnafoniw na ko min ye an yɛrɛ ka ministre d'État ministre d'administration territoriale ale ni sécurité d'État ɲɛmaa n'o ye Modibo Kone olu taara Niger kunu u kɔni taara kuma min na fɛn ɲɔgɔn ɲɛfɔ ye maa si ye a la a kɔni kuma a fɔra an ye ja ye cogo min na ja nana d'an ma cogo min nka sini min ye AES jamanakuntigi 3 ye nin bɛna k'a siɲɛ fɔlɔ ye u bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kelen kan Niger kaw fɛ yen yaasa AES bɛna kɛ cogo di a bɛna n'o baara kɛ mun ni mun bɛna kɛ a la baara jumɛn bɛna kɛ ka se ka o sigi sen kelen kan Mali ale ni Irisi ka bolo ni ɲɔgɔnma hukumu kɔnɔna na min ye colonel Sadio Kamara ye ale tun bɛ CNT la a y'a yira k'a fɔ ko ni Ala sɔnna ma Mali yɛrɛ bɛna ka mugu dilan a yɛrɛ ye marifakisɛw dilan a yɛrɛ ye bololaminɛn minnu bɛ kɛ ka sɔrɔsiya labanw kɛ ko u bɛn'o kɛ ko ni Ala sɔnna ma fana ko sɔrɔsi minɛnw olu ladonni ani k'u dilan k'u sogolo ɲɔgɔn kan kuma tɛ bilendenw ko u na o sigi sen kan Mɛnkɔrɔ Kane ko k'an k'an hakili to an yɛrɛ la ko sabula k'an bɛ kɛlɛ min na k'a jugumanba k'a daminɛtɔ de ye nin ye ko min ye fɛɛrɛ ni dabali ka tigɛ min ye CNT ye nin kɔni ye ale ka baaraw jɔlen ye fɔlɔ fo octobre kalo
sabula session min kun bɛ senna o bannen nin ye o de senfɛ sa Malick Diaw ko k'u kɔni ma se ka sariya 9 ɲɔgɔnna sɛbɛn laɲini 9 ɲɔgɔnna yɛlɛma ka kɛ sariya kisɛ ye u y'o lasegin gouvernement ma yaasa u bɛ se ka kunnafoniw d'u ma cogo min o fana tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen premier ministre k'u kun kan k'o wele ka na ka n'o lamɛn a ka baaraw la k'o fana ma se ka kɛ zen ko nka ko n'Ala sɔnna a ma ko u n'olu bɛɛ lajɛlen bila kow bɛɛ lajɛlen na sa yaasa don nataw la olu bɛ se ka sigi sen kelen kan cogo min na halisa Nizɛrikaw fɛ yen min ye jɛkulu dɔw ye olu kɔni faralen no ɲɔgɔn kan sa ko min ye furancɛla fanga ye u bɛ se ka senkɔrɔma don cogo min wulikajɔbaw bɛ sen na Nizɛri kɔnɔ sini jamanakuntigi 3 ninnu u bɛ se ka kunbɛn cogo min bonya ani karama kɔnɔna na k'o labɛnw bɛ sen na an yɛrɛ ka farikolo ɲɛnajɛ n'o ye an ka minisiri ye ale fana ko k'an ka farikolo ɲɛnajɛ n'o ye ndolacilaw ye k'u k'u jija u ka fara ɲɔgɔn kan wulada in na fana k'an ka médaille di kɛ ninnu de bɛ dan sigi a ka wulada in na kunnafoni na nɛgɛ kanɲɛ 18 tɛmɛnen ni miniti 32 ye Jani point ML FM ale sigilen don a banna a ma ban Allemagne ka kelen ya Allemagne ka 2 Espagne ka 2 Allemagne ka kelen ayiwa an bɛ wulada in na ta jɔ n'Ala sɔnna ma su in na an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan halisa an bɛ Sibi ka Sibi dugutigi Dirisa Konate k'a fo a denkɛ n'o ye Musa ye k'a fana fo min ye Kante ye conseiller k'an ka foli bɛ s'a ma Kamarakɛ dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna na k'a fo muso an yɛrɛ centre yɛrɛ kɔnɔna na an bɛ Sala Babi fo Alassane Buguri Jara ka taa se honorable Amadou Araba Dunbiya ma maa bɛ yen n'olu sɔgɔlen na su in na min ye maire ye n'o ye Dawuda Keyita ye Sibi maire ale bɛna na k'an ka maa welelen ye an n'ale bɛna na ɲɔgɔn masala ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn a k'an bɛɛ nɛgɛ kanɲɛ 21